Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka fɛn fɛn sɔgɔlen don Yendi TV la aw ni ɲantuma aw bisimila an ka bamanankan kunnafoni sentelima ninnu kɔnɔna la. San 2026 ni san 2027 san sugantira an ka jamana ɲɛma fɛ ko o ɲɛsin kalanko ma. Kunnafoni yɛrɛ dira furancɛla fanga ɲɛma General d'Armée Assimi Goïta fɛ gouvernement ka san kura foliw kɛnɛ kan min n'o kɛra kuluba. Jamana ɲɛma ka ni hakilina in bɛ don Mali kura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma ani jamana ka fɛɛrɛ kuraw sigilen ka ɲɛsin ɲɛtaa ani yiriwa ma san 2024 ka taa bila san 2033 la ni u ka laɲini ye ka se ka bɛn sabati jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ ani ka se ka yɛrɛtaya ani jamanadenya wale ɲumanw ko olu sankɔrɔta. An ka kɛnɛya minisiriso ale bɔra ka mobili kura 39 sɔrɔ. Mobili ninnu dili kɛnɛ sigira alamisa don in na février kalo tile 5 san 2026 walasa ka se ka kɛnɛya sabati ani bolociw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an ka togodaw la. Ni mobili ninnu dili ka laɲini de ka se ka dɔ fara kɛnɛya ko fɛɛrɛw kan an ka jamana kɔnɔna la ani ka se ka dan sigi denbaw olu ka taɲali la lajɔli wagati walima banke wagatiw la ani denyɛrɛninw olu ka taɲali la. Bataki dɔ kɔnɔ min bɔra février kalo tile 3 san 2026 commandant de la zone numéro 3 fɛ a ɲinilen don maaw fɛ minnu bɛ kan kɔnɔna la minnu ni glace bɔ machine bɛ u bolo congélateur walima réfrigérateur min ni a ka ca ni 3 ye u ka olu bɛɛ lajɛlen bɔ kan in kɔnɔna la yani février kalo tile 20 cɛ san 2026 ko sabula a yirala k'a fɔ ko o minɛ ninnu nɔba belebele bɛ kurantigɛ banbali la kan kɔnɔna la. Kamalennin dɔ su yera ji la Bozo dankan na Bozola yan alamisa don su in na nɛgɛ kanɲɛ 19 waati seereya dɔw ka fɔ la ko kamalennin dɔ tun ye i fili ba kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka pɔn fɔlɔ sɔgɔmadafɛla wagati u y'a yira k'a fɔ ko maa kofɔlen ye ale ye an ka lakana tigilamɔgɔw olu ladɔnniyalen ko in na u y'u senfa joona ka taa kɛnɛ kan walasa ka taa jateminɛliw kɛ ani ka se ka taa ni su ye sɛgɛsɛgɛliw u y'o fana dayɛlɛ walasa ka se ka ko in bɛɛ lajɛlen tiɲɛ dɔn nka an bɛ waati min na ko sisan maa min su yera ale bugunnatigɛ o ma dayɛlɛ fɔlɔ dantigɛ fɔlɔ jamana kɔnɔdenw ye. Manamafɛntigi maa koladɔnnenbali dɔw binna Tamakɛ mobili 4 ka arabadon in na février kalo tile 4 san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 13 wagati Tamakɛ mobili tun bɛ ka bɔ Gao ka i kunda Asongo kan binkani kɛra Kobe Gabera ale commune kɔnɔna la kilomètre 35 dɔrɔn ani Gao cɛ. Kunnafoni minnu sɔrɔla olu y'a jira k'a fɔ ko maa minnu binna ni taamakɛla ninnu kan u ye taamakɛla ninnu bolola wariw minɛ u la ka sɔrɔ ka u bila ka taa maa ma bɔnɛ a nin na wa maa ma jogin a ko la. Ninnu de tun ye an ka bi kunnafoni sentelimaw ye an sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma ni wagati in na Yendi TV sanfɛ an b'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛn waati wɛrɛ kunnafoni sentelima wɛrɛw kɛnɛ kan.